Yasa ka sariya gɛrɛ jamanadenw na u ka ladɔnniya u ka jo sariyaw kan ni ka sariya yɛrɛ taabolo ɲuman dɔn kiritigɛlaw olu ka baaraw fɛnɛ ka kɛ tileniya kɔnɔ ni ye ni dɔgɔkun kelen sigi kun ye min yɛrɛ bɛ kɛ san o san Mali jamana kɔnɔ yan nɔ kiritigɛlaw fɛ ɲinata barokun bɛ min kan o de ye sariya labɛn waati o ye sisan ye o siratigɛ la sa baara caman borodalen don kiriko bunakun kan gafe ba b'an bolo n'an b'a fɔ ma ko programme fɛn caman bɛ k'o kɔnɔ gafe dɔw bɔlen don an fɛ n'an b'a fɔ ma ko code de personne et code pénal ani code de procédure pénale o ye juma ye sariya senw de b'a kɔnɔ min bɛ kɛ ka sariya kiiri tigɛ o procédure bɛ taa sariya bɛ taa bolo min fɛ o kɔnɔna fana ministre bɛna baara caman kɛ i n'a fɔ a bɛna taa pôle économique la o min sigilen don an ka justice corruption ani minnu bɛ taa bɛ se nafolo faso nafolo ma olu ka kiiri bɛ tigɛ cogo min a bɛna taa yen nɔ parce que fɔlɔ kiiri tun bɛ tigɛ mɔgɔ kelen fɛ juge kelen ye a bɛna t'olu sigi officiellement k'a fɔ ko kiiri bɛ kɛ yen nɔ collégialité o cybercriminalité fana o mana bɔ yen pôle économique ani ka fara comment on appelle tribunal spécial sur bagabagali an b'a fɔ cogo min na jatigɛ wale ko terrorisme olu fana o bilan bɛ kɛ k'a lajɛ olu dayɛlɛ ni sisan cɛ u sera ka baara min kɛ bon jo sariya ko fana to o y'a fɔ droit de l'homme o bureau yɛrɛ fana sigilen de don o fana bɛna o koromokara bɛna kɛ ka o fana lajɛ o ye bilan min kɛ ka tila ka baarakɛminɛnw d'a ma parce que Mali sigilen bɛ droit de sariya jamana de don n'a bɛ to kɔnɔ sariya kan ka bɔ jo sariya bɛ cogo min na o de kan ka bila sanfɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i ka hakɛ dɔn bɛɛ bɛ se k'i ta yɔrɔ dɔn parce que sariya dɔnbali a bɛ komi ko bilikan boli o de kama a bɛ ɲɛfɔ don o don an ka to dunkan na pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamu. N'a ma ɲɛ wulikajɔ caman bɛ ka kɛ ka yɛlɛma ɲuman don sariya taabolo la bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ sɔrɔ o waati kelen fana na Mali worodugu kɔrɔn fɛ sigidaw bɛ yen sariya caw tɛ ka waliya i n'a fɔ Menakakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kelen bɛ ka fiɲɛba don a sigidalamaw ka bɛn ani keleya la. Il n'y a pas de juge à Menaka. Kiiriso walima kiiri tigɛbaaw yɛrɛ tɛ Menaka dugu kɔnɔna na o de y'a to a bɛ ka dankari kɛ kosɛbɛ bɛn ni keleya kan mara in kɔnɔna na. U ka ɲɛfɔli kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya de kɔni kɛn bɛ o sababu ye. Dugudenw kɔni ka laɲini de ye kiiriso a ka kɛ Menaka dugu kɔnɔ n'o tɛ ka taa fo Gawo o kɔni ka ja u ma kosɛbɛ. Laɲini yɛrɛ kun ye de kiiri tigɛbaaw ni dugudenw ka kɛ yɔrɔ kelen. Le souhait de tout le monde ici, c'est que le tribunal soit là. Ayiwa ka kɛɲɛ ni Menakakaw ka laɲiniw ye e bɛ se ka hakili sigi kuma jumɛn f'u ye. État bɛ ka baara kɛ o charge la pour que administration bɛ se yɔrɔ bɛɛ parce que gouvernement sigira sous-préfet sigira bɛɛ bɛ taali dɔɔni dɔɔni mais n'Ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni sariya bɛ na parce que ko fɛn min bɛ se k'i kunu k'i kana to o k'i nɛmu baara bɛ ka to o sira de kan n'Ala sɔnna ma hakili sigi bɛ na Mali bɛ kɛ an bɛ min ɲini Ala fɛ a bɛ se ka k'o ye. An ka dɔn k'a fɔ kiritigɛlaw ka nin dɔgɔkun baara in bɛ kɛ Bamakɔ ani Mali sigida caman kɔnɔna na yaasa tileniya ka sabati kiriko la ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ kiritigɛko ɲuman na Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.